Kara design. Iye ni fana kɛ tuguni. Bébé Kara ayi. Ala ne ka Suggar Dady. Ayi. Dady. Bébé Kara. Mon bébé. Ni blague. I just saw Bébé Kara. Mimi ne wule debi kuma jumɛn? Hein? Ne wule debi kuma jumɛn? Aïssa, i b'a dɔn ne kun tiɲɛ koyi. Ko ne kun taara voyage nord la. O de kama i kun ka ne wele ka ne sɔrɔ Bébé Kara. Sagi blague. Bébé Kara. Sagi blague. Ni ye mun ye sagi in kɔnɔ? Ayi sagi blague. Wani ye ka tɛrɛ. Sagi blague ɲɛ fiye. Ko nin ye ka tɛrɛ ki sagi de. Ne b'a dɔn i bɛ sagi in dɔn. Han? Ne b'a dɔn i bɛ sagi in dɔn. O de la i yera bi. O dun minɛ ne bɛ bolo ko bolokoden ta. Han? Ni jɔ sa mɔgɔw bɛ yan nɔ. Aïssa sa. I jɔ n ka lɛ mɔgɔw bɛ yan nɔ. Mɔgɔ tɛ yan sa. Mɔgɔ bɛ yan sa. Ko mɔgɔ tɛ yan. I munumunu ta n ka lɛ tantɔ. Mɔgɔ tɛ yan sa. I munumunu ta n ka lɛ. Mɔgɔ tɛ yan sa. I munumunu. O sagi da yɛlɛ sa an ka lajɛ sa. Ka da yɛlɛ. U ye joli d'i ma? Ayi. E joli ta? Ni m'o bɛɛ to yen mɛ o bɛɛ to yen n'a taara so an ka taa so n bɛ wari d'i ma. So min? Iya ayi so mɛ ale ka sagi se ka da yɛlɛ yan dɛ. Sigida tɛgɛ misɛnninw ka ca. Zon ti yan sa. Nanga lɛ ta ni tɛ kɔfɛ ta. Han? Nanga lɛ ni tɛ kɔfɛ. O tɛ kɔfɛ o. O tɛ kɔfɛ sa Bébé Kara. Ala ni nɛnɛ la. E b'a dɔn k'e de ka di ne ye. E b'a dɔn k'e de ka di ne ye han? Sagi mun de b'a kɔnɔ? Tɛrɛti wari tɛ yan. I y'a sɔrɔ? I y'a bɛɛ sɔrɔ. An bɛ taa min kunkolo coiffer han? An bɛ veste ɲumanba dɔ san, ka soulier cɛ ɲumanba dɔ san han? Ka fugulan kuraninw san. N'e ko ko ne de ye ka musonincinin ye, e ma ko ne na kɛ ka musonincinin ye. Mɛ sagi to yen Mimi. Ayi sa, ne bɛ ne dɛmɛ de ka musonincinin sa. Ayi wala sagi to yen. N'a fɔra kalo kɔnɔ ne bɛ e ye siɲɛ kelen. Kalo mana se le 5 ma dɔrɔn ne bɛ e ye. Bi an ka taa so n bɛ sagi d'i ma so. N'i fana wagati dɔrɔn ma kelen ko nemurukumuni ni bisi ne. Ne m'o sɔrɔ ne bɛ sagi d'i ma ne b'a dayɛlɛ so de ne b'i ka wari d'i ma. I b'a dayɛlɛ so. Awɔ ne b'a dayɛlɛ so de ne tɛ se k'a dayɛlɛ yan dɛ. I bɛ joli ja? Denmisɛnninw ka ca ni wariba de d'i ma. I bɛ wariba ja? Awɔ. A b'a fɔ wariba sɔrɔ la. Wa ka saki in tɛ sɔrɔ. Ko zoom bɛ yan nɔ e tɛ kuma de mɛn wa. I ni cɛkɔrɔba dɔ fanga bɛ se ka denmisɛnninw n'u nana bin yan sisan. An ka taa. An ka taa bila yen e bɛ sɔrɔ e tɛ sɔrɔ dɔn. Han? A bila yen an ka taa. Mais ne taara ka ne to dun, e seginna kɔ dun? Ka segin kɔ wa? Ayi. E kun tɛna segin sa. Wala ne tɛ se ka segin. Min bɛ kɔ ne bɛ segin kɔ cogo di? I tɛ segin yan. Ayi i tɛ segin. Bébé Kara. Bébé, i bɛ 20,000 di yan. N bɛ 20,000 d'i ma. 20,000. 20,000 awɔ. N bɛ 20,000 d'i ma. Bébé Kara. Mais bébé, i b'a kɛ 20,000 ye. An ka taa so ta ne ko ne bɛ wari d'i ma. N b'a kɛ 30,000 ye. 30,000. An ka taa awɔ. An kɛ 40. Bi naani an ka taa. 40. N b'o d'i ma. I bɛ 40 di yan. N b'o d'i ma. Bébé Kara. Bébé Kara. Ala. I kana nin kɔti ni k'i ka taa so ta e tɛ so yɔrɔ dɔn yan. I kana cɛkɔrɔba dusu bɔ sa ni crise cardiaque na minɛ sisan. Bon, tu vois ne k'i tilen yɔrɔ la ko 50,000 hali san i ko 50,000 d'i ma bon ale a filɛ ka n ka ko tiɲɛ depuis an ma se so fɔlɔ ne tun y'a daminɛ yɛrɛ i bɛna ka bɛɛ tiɲɛ sisan n sera k'i wɔrɔ i tilen dɛ kana nin kɔsi bilen dɛ. Avec ma chérie, choukou. Wagala ko mu biki ni na. On va passer la mugu de mina. Ne mugu tigi yɛrɛ. Nafolo yɛrɛ. Ni min fɛ ka nin bɛɛ tiɲɛ kɛ de la. Mais e ta la e kan jɛman ni kale kale. A banna dɛ. A banna dɛ. A bɛ ɲɛ fɛ a bɛ kɔfɛ. Mais ni je a ka A ka yan. Ni mugu kɔni ni nafolo. E ne mun kɛ ta? Sinon, mais ça c'est pas ça. Mais c'est là c'est. Mais je ne peux pas t'arrêter avec une femme torturée. C'est sa femme Vieux. Pardon, s'il te plaît, fais ça. Mais papa, il faut aller à la maison. Ici, c'est pas mosquée. Des gens femmes, yala dans les carrés, tu dis c'est pas mosquée. Moi, j'aime pas ça. Hein. Non. C'est ma copine alors. C'est ma copine. Celle-là, c'est ma copine. Mimi. Mais on est wartigi des jeunes wartigi. Donc, nous sommes sur le. Et puis, t'as so, t'as misiri qu'on a. Arrête, ne toi. Ne kema. E ma bolé ça no e ka saki bolo. E ne na todra ka bol. Mimi agara karaya.
Et donc Suggar Dady mon bébé mon olu bébé. Ale ko enveloppe mi fila le bolo ko na fulo de ba ko ne. Bolo mugu ali yara ta doro i jo bani. Na ale sa. Ayi bolo ni yalla ja kere bi ko atita ke dansa ngoni ni peri. Jeune ni jeune. Na mu son timi to. Ni ko wali wallahi ko ishu. Ani ngo ka be saka million ne ma be saka million ne ma. Na 30 million na. Million mene bolo, abene bolo. Ni sa tara ko million mene bolo. Million be bolo. Est-ce que million mene bolo? Million be bolo. Ayi. O mais ça e ko tere pour le ndo fa. Mais mi tati de. Wallahi danga ni danga ni mene ite de banque ay. E bla sa. Mimi. Moto ulanga. Wallahi bilati ta. Wallahi bilati ta. Kita toy. Kita toy. Ese danga tika wule ko. Mais be ti ko ni fait. Ese danga tika wule ko. Mimi Suggar Dady Tere toy. Moto ulanga ta. Ese ni ko wole be. Ay sa ni ko ben bugo ben faka. Ay atita Ni ko ben bugo ben faka. Ni jode. Danga de ben faka. Danga de ko de ko. Kita danga bugo. Atiele. Ese ni ko wole be. Itiele toy. Itiele. Be ta ko ngani buwa. Ato sa ni toy danga de ben ngo sa yet nanga taban. Ni me drogu de taput. Ni am son jini ya bala. Am so kola ya bala. Very bala. E fa ida. Be ga yala yala Ko danga de no fa. Be ba kala mako chukura ma buwa. Ba kala mako chukura ma buwa mala tele. Ni mo ko la ngolo ni. Ni to anga taban na ni to anga ta. Ni to anga ta. E nyogo vie cloche Kadi ala. kadi fesa nanga ta amina E nyogo vie cloche ala na chama ni. nanga fe una ni to ma danga de. Mais a folo tina ke e ko na Be e ko million bi bolo yoro. wo anga ta ba nere ta da do ere. Kana ne ngere ne be sira ni ko de. Ya. Atita. Ebe volontade. Aha. Awo. Okay nkono. Nyaje. E ala be ben jama ni ja. Ni dia ba ta. Tani ta ibe ni ngamba ya ban. Ta no fere. Ni na ni tokoro ngam mo ya ban. Ni ne toro fo ka fa wala bile. Ni ne toro ere di. Ni tokoro ba ye kolomina de toro kutala de mo fu bo fu sa fu. Sage ni korole. Aha. Oh voilà, avec ko kera la sa shaginda. Itijo. Ai. Shagibla. Mela de ba mi kwala toni. Oh ta muso no kaya. Muso jume. Ale de ma to ataran ne ga ware ha. E ma ke tare lo. On ne taro ke. Kontere. Ne taro ne mana sora no. Ne kontere te. Bo shaginda. Ya. Wala. Kara design. Iye ni fana kɛ tuguni.